va? Oui. J'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, papa, il va aller au Canada, aux États-Unis, pour trop. Et Mouna? Eh bien, où est-ce que tu es au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais Amlo, tu dis ça? Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. ESKJ, École de santé Kalajata, Anna Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limanao, Doctorate Jamonyese, bien tout le monde la koi, Fiao, Foakasoro, Ie Banani Cardon, Cardona Kari, Mimigasawa Gasaga Dangarika, Adamareka Yenamayala, ou Kalaka Pomo Faricolola, ou Eratin, Fiao, Foakasoro, Ie Lacolson, Yuma Segere, Affaire Okoro, École de santé Kalajata, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas voir Kalabankoua. Famille santé para Mayesa, Nimbala de Beke, École de santé na Bolofara Chamala, École de santé Kalajata, on a flecké en Bologigé. Formation de qualité, doctorat Siraka, Mimi Segalo Kafo, Oka Dimson Gafutna Yelenye, Opera de Lebekala, Nilacolso Dagabana Nuna, Ugo Bolofaro de Flani, Sigle niveau dev, technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, Noye niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation wara au cofé, aide-soignant, catapara matronica, Nimbala de l'Edesledo, École de santé Kalatana, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorilla. Aïwa, la collection, Annie la collection, Aya Sefa Jona, Akal la collection Inzagere, Yoni Jamaka Chaya, ou Togole de Plan Ombert Kalabangoya, Hôtel Wasuru Cofé de Joy, Waligere Negaduru Bamba, 76 45 85 40. Non média 20 80 22 20. Kalan, Kalan Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo, CFP KSI Seukaufi. Demseni ka dege bolla bara la kabina fitini fogata korobaya, ma koro kulufana dege bolla bara la fomni watija, obela jelemi sega ke CFPKSI alekona na Segu Dar Salam. Niye kalanso intaka lage, mamu ba feka masonya dege, menuisier dege, plomberie, sanitaire, peinture bâtiment, menuisier métallique ni menuisier bois ko bela jelenke, senata sera bela jeleni bagamara ni jegalamo, ibisega o bela jelenke centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la Seuka Oufei, Ouma Daouma, minye machinisier, agricole, carrelage katafe staff ni décoration ma, nunu bela jelemeke, bayele mali mina olu fana be ubulo kulu kala. Musolakaw jɔyɔrɔ ka bon u ka kalan kɔnɔna na kosɛbɛ sabula npogotigi caman bɛ u y'olu dege nin waati laban ninnu na yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo min n'aw b'a fɛ dɔrɔn ka aw den tɔgɔ sɛbɛn kabini u fitinin fo ka taa se o kɔrɔbalen ma a ye boli joona aw ka se Segu Medine min ye Dar Salam yɔrɔ in yɛrɛ man jan kosɛbɛ tɔn artisanal ale la Medine sugu kɛrɛfɛla la walima nɛgɛjuru sira a bɛ se ka 76 03 12 23 walima 66 03 12 23 21 73 67 96 Segu Dar Salam min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye CFPKSI ale bi maa taa yɔrɔ bɔ siniɲɛsigi o labɛnko ɲuman kama. Sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do wode la sama mone ma fe fara ka wari cili musa kauka wa aka no ni mali wari ci sirobe amada o made sama mone bi do fara odi kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o ken sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka ta se kurani di saralima o pe bonisi soro ni bela
n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ kɔnti la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden nɔ fɛ aw ye mɔnɛbɔw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛ ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ye Bismillah, an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle. An ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baara kɛcogo falen. Depuis le 14 mai 2024, jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta, décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la. APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu. Nka sisan warisara donna la. A warisara procédure bɛ cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ko personne physique, anw ka traitement généralement ka caméra installé an ka so ka installé an ka forow la. O musaka bɛ bɛn 5000 ma. Ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari ladon u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ye nin fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité ye san 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa PDP la ka taa kurakuraya tuguni baara yɔrɔ bɛ na ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel gestion de la clientèle contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique n'o kɛra musaka mun kan ka sara traitement mun na o musaka bɛ d'aw kulo kan o wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandeba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de kun b'an bolo ka d'aw kulo kan an bɛ an filɛbaw ani an lamɛnbaa cɛ an'a muso denmisɛn ani maabakɔrɔ k'a bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ aw ɲɛna sa k'aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma Falaye Keyita ale bolo bɛ minɛnw na bi tilega in na Keba Jalo o bɛ ale kɛrɛfɛ an ka Sibiri baro ale tɔgɔ ye ko kɛnɛ kan jɛmukan an kun kan ka an balimakɛ dɔ sɔrɔ ale tun kan ka na kuma ye sanuko kan nka Falaye surɔ irisiw ye avion bila ka na ale nɔfɛ parce que Mali sanuko bɛ cogo min bi fɛɛrɛ minnu bɛ ka tigɛ sen kan sanuko la ni sanu fɛɛrɛ kura minnu sigira ani maa minnu ka sanu contrat bɛ ka ban gouvernement kɔni sigilen don k'a bɛɛ lajɛlen filɛ Mali ka hakɛ ye min ye Mali bɛ se ka nafa sɔrɔ bin na an kun y'a kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a fɔ n k'an n'ale bɛna na masala surɔ ko irisiw ye pankurun kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka n'a nɔfɛ yaasa ka se ka taa o baara la ka taa an kanu don han a bɛ taa Mali kanu na n'Ala sɔnna ma n'a seginna ka na dɔgɔkun wɛrɛ ou bien sinikɛnɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma ɲɔgɔn ɲa nka mugu dun tɛ bara fɔ sa bolo bɛ n'a dayɔrɔ don tilega in na an na kuma Falaye fɛn caman ko caman waleya caman olu bɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati in na n'i ye Mali ta k'a lajɛ min bɛ kɛ Bamakɔ ya est-ce que o bɛ kɛ yɔrɔ tɔw la Falaye i b'a ye de jamana fan tɔw bɛ kule kɛ ni fɛn minnu ye ni san 3 san 4 ye a kelen pe m'a kɛ Bamakɔ o ye diɲɛ wuli ye an bolo duguba in ale kɔnɔna fana na y'a sɔrɔ Louis Pierre ɲa Ala ka hinɛ a la min bɛ k'i ɲɛna o dɔrɔn de ye tiɲɛ ye dɛ sinon a tɔ bɛɛ ye a fɔra an ye u y'a lakali an y'a mɛn kuma tɛ bi wɛrɛ tɛ Mali dɔrɔn ye kunnafoni di diɲɛ fan 14 fɛ Falaye maa minnu b'a fɔ ani minnu b'a lakali u b'a fɔ ka sanga ka bɛn ni jɛkulu ka bɛn ni jamana
ka bɛn ni kuntilenna dɔw olu lasagolo ye alo n'u kɔkɔrɔ donni ye kunnafonidi bɛ o baabu de ka bi diɲɛ kɔnɔ kunnafoni ɲɛnɛman sanuman dili k'o baara kɛ kunnafonidila minnu b'o kɛ o ka dɔgɔ wa minnu b'o fana ka sinsin o kan a ka gɛlɛ i ka se ka ɲɛ sɔrɔ i ka baara la maaw kɔni b'i tanu nka e yɛrɛ k'i to o kan a ka gɛlɛ i ka se ka ɲɛ sɔrɔ ko la nka nin waati laban in na farafinna an fanfɛ jamanaw la kuluw bɛ ka wuli bi minnu bɛ ka se k'a dɔn k'a fɔ ko fasoko yɛrɛ a bɛ maa kɛlɛkɛ kun bɔ ka kɛ ni waleya minnu bɛna sigi sen kan ye fala ye n ka kuma tɛ nin si nɔfɛ bi n ka kuma bɛ Bamako de nɔfɛ Bamako min n'o ye Mali faaba ye Bamako min n'i b'i yɛrɛ ɲininka kuma dɔw la ni tigi bɛ a la Bamako min i bɛ ko de ye don o don min b'i dabali ban Bamako min Mali ko mana kɛ n'a ma se ale ma a juguya n'a farinya ni a wulikajɔ n'a cɛsiri ni timinanja min ni faamaw kan ka o k'a la u t'o kɛ a la o bɛ sanga ale ye faaba ye o kun kama fala ye nin waati laban in na nin san laban ninnu na an ɲɛ bɛ min na n'o ye ko ye bi n'o bɛ ka Bamako bɛɛ la n'o ka jugu ni ko bɛɛ lajɛlen ye n'a bɛ se ka dugu in ci k'a ban siɲɛ kelen an bɛna an da don o de la bi n b'a dɔn dɔw an tɛna olu sagona kuma kɛ bi caman bɛ yen olu tɛna kala don u ɲin na ka bɛn n'an ka bi tilegan in na kuma ye nka fɛn min don a kɛlen don ka min sigi ka min da an ka jamana kan a kɛlen don ka degun min ɲɛsin bi jamana ma a bi n'a sini ma a sira caman fɛ a b'a to maaw kan ka u yɛrɛ ɲininka anw bɛ mun na Bamako yan an bɛ ka mun fɛɛrɛ tigɛ an ka bi n'an ka sini a bɛna kɛ cogo di fala ye n y'a tɔgɔ da n ko station d'essence ani citerne boli waati Bamako kɔnɔna na fala ye k'i ka dɔgɔ bi k'i min na ni station tɛ ɲini ka na temps sɔrɔ yɔrɔ ka dɔgɔ bi fɔlɔ yɛrɛ a tun bɛ fɔ ko station ko k'u mabɔ ɲɔgɔn na ka danfara don u ni ɲɔgɔn cɛ nka bi station gunnen don ɲɔgɔn na station masurunnen don ɲɔgɔn na kaburu dɔw bɛ ka kari ka kɛ station ye misiriw bɛ ka kari ka kɛ station ye min ye station ye u ɲɛsinnen don polisisow ma u ɲɛsinnen don bankiw ma u tɛnkunnen don yɔrɔ caman na a tɔ laban nana kɛ mun ye sa fala ye station bɛ ɲini ka na caya ka tɛmɛ min ye wari ɲini yɔrɔ so bɛɛ lajɛlen k'an ka jamana kɔnɔ hakili la an ye min mɛn faamaw da ko a station kelen ma sigi ni dugudenw ka hakilina ɲininkali ma kɛ yan'a ka sigi n y'a mɛn kin dɔ commune dɔ maire da a ka kankɔrɔ sigi dɔ da a filila kuma na station sigili dugudenw ka ɲininka la o ka dɔgɔ fala ye bi station dɔ sigili bɛ yen a bɛ ɲini ka na commune 1 ci n t'a dɔn n'i bɛ commune 1 balontan terrain yɔrɔ dɔn min filɛ Jɛkafɔ kɛrɛfɛla la ye dɔw de taara ko f'u ka maaw ka balontan yɔrɔ ani mɔgɔw tɛmɛ yɔrɔ ko f'u k'o kɛ station ye mairie fana ye papier d'u ma o ma k'a la kojugu ye dɛ sisan u taar'u kɛ baara kan min kɛ station dilanni daminɛlen kasara bɛ ka caya accident bɛ ka caya maa minnu bɛ yen n'olu ye denmisɛnninw olu ka balontan yɔrɔ o tɔnɔma dalen don yɔrɔ in baara senfɛ fala ye an b'an yɛrɛ ɲininka mɔgɔ jumɛn bɛ se ka nin ye Korofinnakaw fɛ yen k'i ɲɛ tugu nin kan ka taa station dilan balontan yɔrɔ goudron ale ni mairie yɛrɛ o masurunnaw yɔrɔw la mais a man ka bali maa la parce que bi Bamako ne ɲɛ tɛ yɔrɔ fosi la kaburudenw fankelen dira yɔrɔ min na ka kɛ station kɔni ye o station jɔ tɛ bali maa la o nka fala ye a bɛna ni degun jumɛn ye
n'a ye fan bɛɛ kɛ station ye ala k'a n'a cɛ janya ka kulu walaw batan don a n'a cɛ ni nin kelen kelen ko ko a bɛ taa minɛ don o don o don de an b'a dɔn k'an ye kojugu kɛ an yɛrɛ la kuma tɛ yɔrɔ minnu na station 2 3 tugulen don ɲɔgɔn na bɔlɔn ka dɔgɔ bi station tɛ yɔrɔ min na i y'i munumunu cogo cogo n'i yɛrɛ kan k'a to ɲɛmaaw kan ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a lajɛ sɛbɛn sugu jumɛn bɛ ka di ninnu ma u ka sigi anw cinin an ye station fɛn fɛn ye a bɛɛ tun bɛ dugu kɔfɛ a kɔni tun tɛ kɛ dugu camancɛ la nka bi ka n'o kɛ ko marabaatiga a ɲɛmaaw anw kɔni sigilen don k'aw filɛ wa min ye citerne ye Bamakɔ duguba in kɔnɔ yan a bɛ boli tile heure bɛɛ boli heure t'a la jɔ heure t'a la waati o waati u jɛ u bɛ sirabaw kan hakili la citerne kelen de la ka jeni yan a bolola min na halisa mɔgɔ dɔw tununa la fala ye an m'u ye donc an kana tulonkɛ taji la an kana tulonkɛ taji feereyɔrɔ la an kana tulonkɛ taji baara la maa minnu ɲɛ bɛ a la bi u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko kun jumɛn na ONAP sigira yan sanfɛla in na yan n'o tɛ n'a kun y'u ja u tun bɛ taa bila dugu camancɛ la ye mais bi i b'a ye tile 2 3 ni yɔrɔ dɔ tu tigɛra sabanan n'i ye côté 2 ye n'a kɛra côté 2 ye dɔrɔn bɛɛ b'a fɔ ko ni lavage tɛ station don mais n'i ye kin kɔnɔ mɔgɔw ɲininka jɔn ta don mɔgɔ si tɛ se k'a dɔn i bɛ dugutigilakaw ɲininka u tɛ se ka foyi f'i ɲɛna u b'a fɔ ko i yɛrɛ ɲɛ b'a la anw ɲɛ b'a la ten cogo la fala fo baara ka taa ban tulu ka muli daminɛ i bɛ se k'a fɔ ko nin station masina don Keba ka station don fala ka station don i b'o jaw y'a ka kuma min na i bɛ sɔrɔ k'a faamuya nka kɔlɔlɔ min bɛ a la san nataw la n'a ko ma jɔ a tɛna dogo mɔgɔ si la yan hakili b'a la anw ta waati tiledu la dépôt min filɛ Sotiba ye cité la ye a dɔ delila ka jeni fala ye an ye o don bɛɛ kɛ maa tɛ se ka bɔ ni 97 tɛ 98 don a don sira bɛɛ de tigɛra parce que i b'a dɔn a tun bɛ ka kɛ cogo min a bɛ ci ko bɔmu i b'a kulukan de mɛn n'a fɔra sisan ko o taji yɛrɛ o tun ye dépôt ye o bɛ feere station min na o 3 4 tugulen don ɲɔgɔn na aw ka kin kɔnɔ k'a kɔ don aw ka du la ka taa tugu kaburudenw la ka tila sisan k'a kɛ yɛrɛ denmisɛnninw ka niminɛ yɔrɔ fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔna na dugu kɔnɔna na k'a bɛɛ lajɛlen ta k'a d'u ma bɛɛ sigilen don k'u lajɛ foyi tɛ ka bɔ a la don o don n'a y'i diya i munumunu Bamakɔ kɔnɔ don o don i bɛ station kura dɔ dayɛlɛtɔ ye tɔgɔ kura sugu bɛɛ bɛ station na Bamakɔ kɔnɔ bi Mali kɔnɔna na yan bi a sugu bɛɛ depuis an bɛ minnu dɔn f'a nana kɛ sisan n'i ye min ye don i b'o tɔgɔ fɔ o ma n'i yɛrɛ kan ka mɔgɔ min bɛ yen k'i bɛ ka mara kɛ ko Bamakɔ ko bɛ e bolo e yɛrɛ kan ka wuli yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a lajɛ papier jumɛn dira ninnu ma u ka sigi jɔn ye yamaruya sɛbɛn d'u ma yalama sariya min bɛ duguba sigili la ninnu bɛ k'a bato wa hali fɛn minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ ko ni ala k'an kisi ni kasara kɛra o minɛnw ta station dɔw kɔnɔ hakili b'a la k'a fɔ ka colonel Ismaël Cissé a kɛra général do sisan k'ale to Bamakɔ gouverneur la an delila ka bɔ ka yaala u ye station in bɛɛ jate a wagati y'a sɔrɔ 30 ni kɔ de don nka a don cɛkɔrɔba dɔ b'a la ko Jigine a ko aw denmisɛnw minnu filɛ nin kɛnɛ kan nin a y'aw jija dɛ sisan aw yɛrɛ ɲɛ b'a la u bɛ ka min kɛ fala ye o tun ye n t'a dɔn ni 98 99 2000 ninnu ɲɔgɔn na de o y'a sɔrɔ Cissé bɛ au conseil au commissariat parce que a tun tɔgɔ gouverneur tun tɔgɔ kura y'o de ye mais maa bɛ yen ko ye maa sɔn min ka jan u y'a fɔ ko k'a lajɛ ka ko in don bɛrɛ la mais wari mugu de bɛ mɔgɔ ninnu bolo a bɛ komi ni chinois y'aw ka yɔrɔ ye u bɛ firi aw kan ka don maaw n'u hakili de cɛ mais san nataw la don nataw la waati nataw la an bɛna na mun de kɛ mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ baara k'a kɔnɔ non seulement station yɛrɛ kan ka baara kɛ cogo min na minnu kan ka kɛ fini min kan ka don olu kan na o t'u kan na gan t'u bolo la u yɛrɛ jɔlen don ten tangana foyi tɛ olu yɛrɛ la fɔlɔ o y'a kɔlɔlɔ fɔlɔ ye a baarakɛlaw yɛrɛ ma
ala k'an kisi fɛn kana kɛ a la nka min kɛra an ɲɛna a san 4 ye nin ye o ye min kɛ Dawudabugu sirafara la bɛɛ y'o ye o tun ye citerne kelen de ye donc an ka hakili to a la k'a fɔ ko caman bɛ bi maaw bɛ k'u ɲɛ tugu a kan fɛn caman bɛ bi a bɛ ka kɛ a bɛ ka wuli wa zen yɛrɛ la nin san laban ninnu yɛrɛ de la falen a bɛ ka caya sisan yɛrɛ de Bamakɔ dɔrɔn tɛ dɛ Mali duguba in bɛɛ de la i b'a ye i bɛ station in fan bɛɛ fɛ o tuma na halisa taji sɔngɔ fana ka gɛlɛn an fɛ yan m'o de fana faamu ko ni fɛn min cayara ko sɔngɔ bɛ nɔgɔya station ka ca an fɛ yan essence sɔngɔ ka gɛlɛn mobiliw tɛ se ka taa a sɔngɔ bɛ jigin a tɛ jigin dɔw t'a falen u bɛ continuer k'a feere sɔngɔ kɔrɔ la mɔgɔ si tɛ yen mun b'u la kɔlɔsi o fana na tuguni an ka yɔrɔw bɛ ka tiɲɛ o ye kelen ye an ka sigidaw bɛ ka tiɲɛ u kan ka nafa min fana don an kun n'o bɛ na ni lafiya ye o fana tɛ ka sɔrɔ a baara la tuguni fala ɲɛmɔgɔ ka wuli k'u jɔ koyi u ka wuli Bamakɔ station badenba in bɛɛ u ka kimɛli kɛ a la ne yɛrɛ bɛ n'i bɛna don ACI kɔnɔ tuma dɔ la f'i bɛ jɔrɔ carré daminɛ station a banyɔrɔ station bangiw ɲɛfɛ bangiw kɔfɛ baarayɔrɔ la sinigiyɔrɔw la mɔgɔw sigiyɔrɔ fiɲɛminɛyɔrɔw a bɛɛ bɛ ka yɛlɛma ka k'a ye alhamdulilayi kaburudo kelen gunnen dɔw la de bɛɛ y'a ye o depuis a baara bɛ daminɛ ni dugudenw wulila ka ɲininkali kɛ f'a nana kɛ ni min taara ɲininkali kɛ n'o nana o b'i da de sisan Korofina denmisɛnninw de filɛ nin sisan ani ASCO k'olu ma dɔwɛrɛ kɔni fɔ olu ta in ti jɔ dɛ a bɛ jɔ kɔni a bɛ jɔ u su kan dɛ u ka balɔntanyɔrɔ a tɛ se ka na station tɛ se ka na sigi olu cɛma ye u ka tɛmɛsira dugudenw ka degun bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ ko k'a lajɛ mairie de ye nin di wa sira min yɛrɛ bɛ yen n'o o kan ka kɛ mɔgɔw tɛmɛsira yɛrɛ fala yɛrɛ u taara n'o a bila o de camancɛ yɛrɛ la ne t'a dɔn mɔgɔw bɛna sayi i bɛ ɲininkali kɛ kuma dɔ la maire sugu jumɛn ba est ce que u b'an ka duguw yɛrɛ dɔn yɛrɛ quoi est ce que u bɛ bɔ k'a lajɛ maire bɛ bɔ ka yɔrɔw lajɛ yan kalifa kɛlen don aw ma de kalifa de don a ye mara kɛ a ka baara kɛ ka ɲɛ mais i b'i sigi kuma dɔ la i bɛ nin ye anw de fɛ yan walayi station ka taa fan bɛɛ tan cogo la fɛn fila don soit station tigiw dɔɔnin se tɛ se ka k'u ma ou bien u bɛ ka yuruguyurugu kɛ parce que mɔgɔ tɛ se ka nin faamu nin san laban in na a compter anw yɛrɛ ka côté in na yan commune 6nan yɛrɛ la i b'a fɔ ko yen anw ye station bugu de ye mais i tɛ don a station si kɔnɔ ko k'a fɔ ko parce que ko komi u cayara nin da ka nɔgɔn ni ayi a bɛɛ da ka gɛlɛn walayi fo kɔ ka station ninnu yɛrɛ essence ɲini ka na diya mɔgɔw ye ni an ka kuraw sigilenw ye parce que n'i y'a jateminɛ taji yɛrɛ bɛ feere carré kun bɛɛ la anw fɛ yan butelitigiw b'u sɔn minnu bɛ n t'a dɔn u b'a sɔrɔ cogo min barigonbatigi dɔw fana sigilen don carré kun na olu fana b'a feere bɛɛ n'i ka feere cogo jamana min kɔnɔ contrôle tɛ kɛ anw dun fɛ an ko anw bɛ insécurité la an bɛ ka dɔ fara insécurité kan k'an bɛ insécurité la wa ni ko ma kɛ nin ko la don min na fala ye wuli ka jɔ tɛ kɛ anw y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna yan ko aw tɛ se ka miliyari don gidɔrɔn na k'a fililen to sisan de attaque kɛlen u ye mɔgɔw dégager ka bɔ viaduc kan hali o yɛrɛ la ni lakɔlɔsili ma kɛ mɔgɔw bɛ ka segin ka na dɔɔni dɔɔni tile filanin min na décision tara ani sisan cɛ mɔgɔw bɛ ka segin ka na tuguni parce que mɔgɔ tɛ yen min bɛ lakɔlɔsili kɛ ka lawaleyali kɛ an ka jamana kɔnɔ donc anw b'a fɛ ka nin fɔ parce que an y'a ye k'a fɔ jamana in kɔnɔna na a bɛna kɛ i b'a fɔ fantanw olu nalen n'u damako kɛ an ka jamana non mais fala ye e ye ɲɛmɔgɔ ye kalifa kɛra e ma k'e ka yɔrɔ dɔ lakɔlɔsi pour que mɔgɔw u bɛ se ka tanga cogo min na u bɛ se ka sigi cogo min na u bɛ se ka lafiya cogo min na o yɔrɔ bɛ e bolo e kan ka o baara kɛ e bilalen don o kunna e bɛ sara o la e tɛ ka o baara kɛ n'i ye station ta sigili ta k'a lajɛ u bɛ mun f'i ɲɛna i b'a dɔn wa i b'a yira fɔlɔ de k'e yɛrɛ i ye taji feere la i b'o n'o papier n'i bɔr'o la i bɛ taa papier dɔ ɲini mairie la i bɛna kɛ kin min na walima yɔrɔ min na i n'olu mɔgɔw fana bɛ bɛn a kan est ce que aw jara n'a ye nin ka sigi aw da la ne ko n ko o de ti ka kɛ n'o bɛ ka kɛ Korofinata in kun tɛ kɛ
parce que i tɛ se k'a ye k'a fɔ et puis ne yɛrɛ tɛ jigin mɔgɔw la kuma la e bɛ se tu e min yɛrɛ bɛ na yɔrɔ san e bɛ se cogo di ka taa gitɔrɔn san sira mɔgɔ ka sira e bɛ se ka t'o san cogo di hali ni mairie ko ka e yɛrɛ kan ka fɔ ko non vraiment monsieur le maire a yɔrɔ wɛrɛ ɲini ka diya komi a ye n ka wari minɛ ka ban vraiment n fana tɛ yan fɛ hakilima yɛrɛ la e kan k'o fɔ mais mɔgɔw ka sira tɛ min y'a san ka nɔrɔlen to kaburudon na est ce que a taara a lajɛ ale dan y'a ka wari de ye o wa hali u bɛ nin bɛɛ la fala ye n bɛ se ka fili dɛ parce que n tɛ station bɛɛ cogo dɔn station fosi tɛ yen min bɛ cadeau kɛ mɔgɔw ye k'a fɔ ko parce que ko station bɛ yan a dayɛlɛ don tile filanin pour que mɔgɔw k'u yɔrɔ dɔn u bɛ carburant kɛ mɔgɔw kun n'o bɔra a la u bɛ san 100 kɛ foyi tɛ yen k'u bɛ min di mɔgɔw ma a tɛ yen u ka sigi dɔrɔn wa ne ma min faamuya a tɛ gala a tɛ datugu wa a tɛ dabila dɔ de bɛ fara a kan don o don kɛba ninnu y'u ta daminɛ ni station kelen bi an t'a dɔn station hakɛ min yɛrɛ b'u bolo Bamakɔ yan u ta ka ca ni bɛɛ ta ye bi min mana dɔrɔmɛ 2 tan sɔrɔ u b'a ɲɛsin station ma ka marché ɲini bon ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ parce que maliyɛnw sɛgɛnna nin ko ninnu na quoi mɔgɔw sɛgɛnna yɛrɛ yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la mɔgɔw sɛgɛnnen don walayi mɔgɔw sɛgɛnnen dɛ i hakilila tigɛlen k'i bɛna taa a y'aw ka yɔrɔ sira dɔ maa minɛ sabu a bɛna na fɛn dɔ kɛ tile 2 aw bɛ gravier tonné tile 3nan aw bɛ côté 3 wulilen n'o wulila ka ban dɔrɔn u bɛna poteau 2 dɔ kɛrɛfɛ o kɛrɛfɛ la dɔrɔn ka yɔrɔ n'o jɔ dɔrɔn sabanan u bɛna a sogolo k'a maa mun ko bɔ ko an bɛ ka carburant feere ça kɛra station ye maa si tɛ se ka kuma fan bɛɛ yɔrɔ minnu yɛrɛ la yɛrɛ u ɲɛ bɛ ka maloya yɔrɔ minnu ma dɔɔnin k'u tɛ se olu ma kosɛbɛ o ye misiriw ye sinon anw yɛrɛ ka commissariat ɲɛsinnen don station feere yɔrɔ ma bɛɛ ɲɛ b'a la wa u kɛlen don ka commissariat dɔ fana lamini Bamakɔ kɔnɔ yan station kɛlen don ka commissariat dɔ lamini Bamakɔ yan o ɲɔgɔnna danger bɛ minisiriso tɛnkunnen don a la bankiw ɲɛsinnen don a ma fala i bɛ mun de fɔ c'est que minnu bilalen don an ka marabolow kunna olu de don mais n'i taara enquête kɛ kuma o kuma u b'a f'i ɲɛna ko e pourtant ko ni dugudenw bɛnna la dɛ ko quartier mɔgɔ wɛrɛ ko k'a dayɛlɛ a tɔ tɛ taa u ka station jɔ pont dɔ sanfɛla la sa an k'o ye sa ni butelinitigi ninnu sigiyɔrɔ komi olu de concurrencer olu fana ɲɛ tɛna butelinitigi sigilen n'u b'a fɔ k'u bɛna t'u fana bɛ t'u ta ye peut-être que u bɛna dɔ dayɛlɛ pont dɔ sanfɛla don dɔ la mɔgɔ t'a dɔn tant que a bɛ fɛn maire b'a di o fɔlɔ an bɛna gɛlɛya filanan min na o ye sanjiko in ye kiimɛli kura kɛra alamisa tɛmɛnen min ye jateminɛlikɛlaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko sanji kɔni nin waati in na min ye san ka tiɲɛniba an ka jamana kɔnɔ o kɛra waleya 696 ye maa minnu bɛ yen ni olu bɛ jateminɛ in kɛ u ko ko sanpɛrɛn ni dɔw b'a fɔ ma ko kabayɔrɔbu o segin yera a la maa 43 243 olu so olu dafirila min ye fiɲɛ kolon fandanbanda ani cɛncɛn o 6 o wulila ko in ye degun se maa minnu ma maa 60 64 o ye so ye bi so minnu bɛ yen n'olu kɔni gaw kɔni olu ye degun sɔrɔ a ko kɔnɔna na maa 349 889 ani 89 olu de bɛ bi so tɛ olu bolo min ye waleya in ye a ye maa 84 de bɔnɛ a nin na min ye maa 148 o de joginna u y'a yira sa k'a fɔ ko maa 48 19 so olu kɔni olu bɛɛ lajɛlen dafirila min ye ɲɛgɛn dingɛw ye ɲɛgɛn dingɛ 18 315 olu fana tiɲɛna ko senfɛ kɔlɔn o ye 50 486 o kɔlɔn de tiɲɛna jiginɛ n'o ye ɲɔmarayɔrɔ ye ani balomarayɔrɔ o 2723 o de tiɲɛna ko senfɛ kamanafɛnw n'o a bɛ fɔ o ma ko volayi o 10,871 sanji taara n'o ye o ye tiɲɛni da ye dɛ sardine dilayɔrɔw ma se ka t'olu kunbɛn k'olu
ou bɛ zo mɔgɔw tun mana olu sɔrɔ o tun bɛ fisaya dɛ sanji taara n'o ye fala ye min ye 8,600 baganmisɛnnin sanji taara n'o o fana ye a ta man di ni misi o ale fanga min b'ale la u kɔni sa k'u ye fɛɛrɛ sigi sen kan marabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sigidaw la yaasa zein waleya ninnu mana kɛ wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min na finitigilakaw bɛɛ lajɛlen fɛ ministère de l'administration territoriale bolofara minnu bɛ jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu bɛɛ lajɛlen école ta sira la sa u y'a jira k'a fɔ ko école ko kɔni o ɲɛnabɔli ko ta hukumu kɔnɔna na kalanta ye novembre kalo tile 4 ye ko ma bɔ a dɔgɔkɔrɔ fɔlɔ baara mun kan ka kɛ o baaraw fana bɛ sen na yaasa o ko bɛ se ka sigi sen kan cogo min na Kidal n'o ye an ka kɛlɛ marabolo 7nan ye 7e région militaire ye olu taara maa 150 ɲɛji cɛ tasikaw fɛ yen ale ni Indeyini o bɛ Kidal marabolo kɔnɔna na waleya in bɛ tali kɛ dɛmɛna wolomasiri tabaw fɛ minnu bɛ Kidal mara kɔnɔna na a bɛ fɔ ma sa ko opération Maliko o ɲɛmaaba n'o ye colonel major Dawuda Sagara ye ale kɔni taara balo ninnu di gwa 150 ma tasik ani intandenikaw fɛ yen Kidal ale marabolo kɔnɔna na waleya in kɛra alamisa tɛmɛnen wolomasiri tabaw ka ɲɛmaw min ye marabolo ɲɛmaw ye duguden minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ bɛ dugu kɔnɔna na ka taa fara gouverneur ka lasigiden kan n'o o ye Mahamadu Kulubali ye u ye wolomasiri tabaw fo ni wulikajɔ in na yaasa ka se ka Kidalikaw ɲɛji cɛ u yɛrɛ ko kabini armée nana Kidal u ɲɛ b'a nɔ na koyi dugudenw ko olu yɛrɛ kun sirannen don fɛn o fɛn na ko min ye wolomasiri tabaw ye u ka foyi ma se olu ma degun na waati o waati n'i ye sɔrɔdasi ye sisan i hakili bɛ sigi sabula a t'i fa a t'i neni a b'i jateminɛ k'i dɔn alakari ni dugumɔgɔw b'i dɔn ka ban olu ka sira foyi tɛ k'i fɛ i b'i ka baara kɛ dugudenw ko min yɛrɛ bɛ ka jaw ye kosɛbɛ armée tiɲɛ don a bɛna ni balo ye a bɛna ni sumanw ye nka olu furakɛli min bɛ ka kɛ fu fala ye u m'o dayɔrɔ sɔrɔ u fari la dɛ ko ka sɔrɔdasiw fo o la sa chef secteur min bɛ opération Maliko kunna n'o o ye colonel major Dawuda Sagara ye a ko nin ko in na to senna koyi ko sabula wolomasiri tabaw ka ɲɛma ani jamana ɲɛmaw k'olu ka laɲini ye nin ye yaasa waati ni waati Kidal n'a marabolo degun bɛ minnu kan ka olu di fala ye ko ji b'a la tiɲɛ yɛrɛ la ko jiko in musokɔrɔba dɔ ko o diyara n'olu ye i b'a dɔn dɔngɔnɔw bɛ nin yɔrɔ ninnu na jaw bɛ nakɔko la yen fana u yɛrɛ ko k'u bɛ ka sanji minɛ ko ka nakɔw ni fɛn u y'u ka betarafu n'u ka fɛnw yira u ma wuli ka ɲɛ fɔlɔ nka k'u b'a ko kan min ye ɲɛmaa minnu taara ninnu maa ninnu ɲɛji cɛ u ko k'u kɛ pewu k'u jija n'Ala sɔnn'a ma ni basigi ni lafiya kɔni don olu se min ye u b'o kɛ wa don nataw la fana u na segin ka na ni waleya ɲɔgɔnna kɛ i n'a fɔ u ye min kɛ anefisikaw fɛ yen tesalit ale ni dɔgɔkun tɛmɛnen tasikaw fana fɛ yen u ye nin waleya ɲɔgɔnna kɛ yen yaasa k'olu bɛɛ lajɛlen dɛmɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen fasirila maa min fɛ sa o ye diripa maaw ye olu de tun bɛ a kɛnɛ ka Kidal marabolo ale kɔnɔna na jamanakuntigi kunun ko minisiri minnu bɛ AES kɔnɔna na n'olu bɛ jagokow kunna olu ka lajɛ o daminɛna bi lajɛ in bɛ tali kɛ sa baaraba minnu bɛna se ka kɛ jagokɛlaw fɛ jamana 3 in kɔnɔna na min ye minisiriw ye olu bɛna a la cogo min na chambre de commerce ɲɛmaaw fana jamana 3 in kɔnɔna na ni bolola baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen olu fana kɛlen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ yaasa ka se ka baara kɛ sɛbɛn in ale mana bɛnman na kɛ min ka a la o na di Asimi ma Asimi kɔni y'u bisimila k'a f'u ye k'u hakilina kɛ kelen ye nka ale ye min ɲini u fɛ jamanadenw ko min u k'u jija u ka baara kɛ ka taa o kuntilenna fɛ yaasa baara ninnu u bɛ se ka ɲɛ cogo min na AES jamanaw olu bɛ se cogo min na ka nafa sɔrɔ a la minisiriw kɔni y'a jira sa k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi u bɛ se ka jɛ cogo min na ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ sanni feerekow la jagokow la da dumunifɛnkow la fo ka taa se min ye taa ni ka segiw la ni minɛnw ye jamana 3 in ni ɲɔgɔn cɛ lafiya min bɛ se ka don o ko sira la sa ko u n'o sigi ɲɔgɔn kan laɲiniba ye min ye fala ye u bɛɛ bɛna kɛ ka kɛ jɛkulu kelen ko jamana kelen ka baaraw kɛ yaasa sɔngɔw ni fɛnw olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na wolomasiri tabaw k'olu ka fo kɛnɛ in kan sabula min ye basigi ni lafiya min bɛ ka na duguw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ k'a to baaraw bɛ se ka kɛ kununko Kuluba Asimi ale ye u bisimila bi sɔgɔmada in na u ka baara daminɛna Taputal ale fana b'a ka kɔngɛrɛ la kɔngɛrɛ baaraw daminɛna bi CICB kɔnɔna na n'Ala sɔnna ma sini a kun bɛ cɛ ni kalata ye
président u ka nga président kura ɲini tɔn ɲɛma kura tabitali ka nga o ɲini o bɛ se ka sigi cogo min na fala ye juru min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko kɔnɔna juru ni jamana bɛ jagokɛlaw maa minnu bɛ yen n'olu bɛ gouvernement ka suguw kɛ ale ni marabolo ka minɛnw san u fɛ gouvernement tɔgɔ la olu ka juru min bɛ gouvernement na sa ko gouvernement hakili tor'u la han fɛɛrɛ ni dabali sigira sen ka sanu fɛ yaasa min ye nin waati in na gɛlɛya cogo bɛɛ degun bɛ jamana kɔnɔ cogo min na jamana yɛrɛ bɛ se ka musaka minnu ɲini ka se ka dɔ fara olu kan olu bɛ se ka sɔrɔ cogo min na waati gɛlɛya minnu bɛ yen n'an ka jamana tɛmɛna olu kan fo kana se nin waati ninnu ma k'a ta embargo kalo 7 kalo 8 na dɔw yɛrɛ ko ko kalo 9 ko min ye an ka juraw ye an ka commerçants ko u y'u jɔ u jɔniyɔrɔ la koyi u don kelen da kelen u ma wuli k'a fɔ fanga ma ko n'an ma nin sara an tɛ nin k'aw ye k'u ye muɲu ni sabali min kɛ o kama sa jamana ɲɛmaw yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ nin waati in na olu yɛrɛ bɛ taa wari ɲini koyi u bɛ wari ɲini juru ɲini diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ nka Mali ka wari sɔrɔ man di min ye wari jitɔ Mali ma a man ca kosɛbɛ musaka minnu bɛ yen ni gouvernement yɛrɛ sera k'i janto olu la kosɛbɛ o ye sara ani kɛlɛ ye fɛn minnu fana bɛ yen ni olu ni baara kan ka kɛ n'olu ye kosɛbɛ sanu a y'a hakili to o la jamana yɛrɛ tɛ taa fɛnba minnu kɔ u y'olu ta k'o don bɛrɛ la wa ko n'i ye ko in ta k'a jateminɛ kɛmɛ sarada la juru in bɛ taa se 65 ma han n'o ye jagokɛlaw olu ka min bɛ gouvernement na a tɔ sa gouvernement kɔni y'a jira k'a fɔ ko a b'u fo u ka faso kanu n'u ka faso dɛmɛ na ani y'u cɛsirilen min kɛ k'u muɲu fo kana se nin waati in ma ko sa yaasa u yɛrɛ fana bɛ se ka fiɲɛbɔda sɔrɔ cogo min fala ye dette intérieure ko CFA wari miliyari 200 sɔrɔla o sarali o bɛ daminɛ sini nka fala ye an b'a fɔ trésor ye u k'a kɛ Ala a n'a kira kama u ka nin bɔ a bɔcogo ɲuman fɛ vraiment u kana ko foyi don nin ko in na u kana to mɔgɔw ka taa ɲugun la ka bɔ n'u tɔgɔ jugu ye tuguni parce que i b'a dɔn k'a fɔ fɛn wari yɛrɛ de mɔgɔ minnu bɛ wari baara kɛ u b'a fɔ ko olu yɛrɛ wari u farikolo fan dɔ de ye n'i ko k'u bɛ taa wari minɛ u bolo quoi hali ni comptable ni dɔ bilara yɔrɔ dɔ la sisan n'a fɔra k'a ka mɔgɔ ka sara k'a bɛ to munumunu na i b'a fɔ ko ayi k'ale de ye wari dilan wa u ɲɛ kumunen san kalo 12 wari nafolo kan ten kaki donc trésor directeur ani maa minnu bɛ nin baara in na an b'a dɔn k'a fɔ maa tilennen maa ladiri caman bɛ u ka baarakɛyɔrɔ la u k'u jija jamana ɲɛmɔgɔ y'a labɔ laɲini min kama maa minnu ka mandamisɛnninw bɛ yen fala ye u k'olu ɲɛji cɛ ni nin ye ni nin wari sɔrɔla hali anw yɛrɛ b'an ta sɔrɔ a la a fɔ mun na jagokɛlaw n'i taar'u fɛ yen don o don vraiment n ka cɛ fɛn tɛ yen koyi a ka d'an ye ka nin d'i ma mais an ka juru bɛ an ka fɛn mandaw dalen don yɔrɔ aw ka mɔgɔ ninnu bolo bon ni nin nɔgɔyara juru bɛ yoba gouvernement fana ko ni nin bɔra sira fɛ ka nin kɛ ka ɲɛ dɔwɛrɛ fana bɛ nale yaasa jamanadenw minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu bɛ sanni feerew kɛ gouvernement fɛ ni gouvernement bɛ sanni k'u fɛ marabolo ni jamana taw olu fana bɛ se k'u ka juru dɔ bɛ se ka bɔ u la cogo min kun fɔlɔ in a kɔni diyara juraw ye a diyara opérateurs ye kɛnyɛrɛye tigilamaw caman y'a jira k'a fɔ ko nin ye waleya ɲuman ye sabula i b'a dɔn ko gɛlɛya yɔrɔ ye min ye e ka mandat bloquelen don o tɛ ka d'e ma ne k'i bɛ taa juru ta banque la banque b'a fɔ ko ayi dɛ fɛn t'e kungo ye an bɛ dɔ don e la cogo di foyi t'e bolo mais n'i ye nin sɔrɔ sisan o mana don i ka compte kɔnɔ n'i ko banque ma ko voilà bon i yɛrɛ ɲɛ b'a la i ɲɛ bɛ n ka compte la sisan nin diya n bɛna nin baara in kɛ a bɛ se ka da i la donc o bɛ kow nana dɔɔni dɔɔni a ka fisa jamana yɛrɛ sɔrɔ de ma pour que ka se ka développer k'a nafaba ye o de ye quoi donc sanu an b'a fɔ nin kelen in na parce que wari tɛ wari marali ye o wari ye ka baara kɛ n'a ye o de ka di wari ye i ɲɛ bɛ fala ye avion n'avion b'i bolo n'i y'a san sɔgɔma i bɛ bɔ n'a ye ka taa diɲɛ bɛ munumunu ka na sigi n'a ye Bamakɔ o ka d'a ye k'a san k'a maralen jɔlen to avion fana b'o ten de n'i y'ale jɔ dɔrɔn i ye problème sɔrɔ ale ko de ko k'ale ba de bɛ boli don o don n'i t'o kɛ n'a ye dɔrɔn parce que avion bolila filɛ nin ye heure 16 de b'i bolo dɔgɔkun o dɔgɔkun pour que i bolo kana dɛsɛ donc n'i ye avion bolila ɲɛnama ye heure 16 i b'o de kɛ ministre Wage b'a dɔn ale ka baara don n'an bɔra dette la fala ye nin waati laban in na kalata ko kuma bɛ maaw da dɛ bɛɛ lajɛlen ko an ka taa kalata la a kuma bɛ ka caya
maaw ko tamasiyɛn minnu bɛ ka kɛ ko b'a yira k'an taatɔ don kalata la bɛɛ y'i sinsin min kan san wɛrɛ musaka n'o ye budget national ye ale loi de finance min kan ka taa assemblée nationale mɔgɔw fɛ yen a yera k'a fɔ ko sefa wari miliyari 80 ka taa se miliyari 700 ani kɔ ma k'o labɛnnen don k'o bɛna kɛ kalata musakaw ye dɔ kan ka di EJ ma o kan ka baaraw kɛ n'o ye sabula ɲinan kalata in fala ye kelen pe don jamanakuntigi sigili kalata de don wa sen ta partenaire tɛna wari di Mali ma dɛ parce que an ye coup d'état kɛlaw de an yɛrɛ de bɛna n'an jija an yɛrɛ ye ka musaka bɛ bɔ an yɛrɛ ka wagande kɔnɔ nka ONGw bɛ yen u ka programme b'u bolo u ni parti politique b'o kɛ u yɛrɛ bɛ wari di olu ma ye o bɛ yen dɔw fana bɛ yen baɲumankɛ dɔw fana bɛ yen olu mana ye ko élection kɛra sa par exemple n'olu ye EJ ye u bɛ se ka na mobiliw di nka kalata musaka yɛrɛ a fanba Mali gouvernement de bɛna n'a ta zen parce que n'i y'a ye b'a fɔ ko nin tɛ kɛ n fɛ yen nin bɛ kɛ n fɛ yen ou bien aw ka résultat ma ɲɛ o y'a n'u y'a wari bɔ de donc kalata min kuma bɛ ka caya tamasiyɛnw kɔni bɛ yen min b'a yira k'a fɔ k'a bɛna se ka kɛ san wɛrɛ nka a bɛna kɛ kalo min na mɔgɔ tɛna se k'o dɔn nka fala ye bɛɛ sigilen don ka min kɔnɔ pour que ka nin ko in kunkun n'a ɲɛɲɛ dɔn o ye président bɛna na discours min kɛ 31 décembre 31 nata o kɔni kɔnɔna na kuma minnu bɛna na fɔ o kɔnɔ mɔgɔ caman bɛna na i sigi k'o kɔnɔ pour que k'a lajɛ fɛnba minnu bɛna na kɛ nka kabi sisan parti politique wulilen don k'u jɔ dɛ u y'u ka forum plateforme dɔ sigi o ka tɛmɛ ka bɔ yen révision de liste électorale bɛ sen na o ye san o san ye élection bɛ élection tɛ o bɛ kɛ octobre kalo tile fɔlɔ ka taa bila décembre kalo tile 31 na o bɛ kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ o ka tɛmɛ ka bɔ yen budget ko in o nana don a la naani n'a ye mun ye jala mun dilen filɛ nin ye ninnu ma dɔw fana y'o ta k'o fara a kan ko n'i y'o kɛtɔ ye ko dɔ ban wagati sera nka bamananw ko ko den bɛ kasi a naanibaa de bolo an bɛ jamanakuntigi kɔnɔ ani jamana ɲɛmaaw kɔnɔ n'olu ye min fɔ nka tamasiyɛn minnu bɛ yen bi maaw kɔni bɛ ka kuma a kan k'a yira k'a fɔ ko b'a yira k'a fɔ ko an taatɔ don kalata la an ka jamana kɔnɔna na fala ye i b'a dɔn ko ekɔli ta a kuma cayara wa Sneki ale fununen sigilen don syndicat signataire du 15 octobre 2016 olu fana fununen sigilen don yaasa ka se ka dɔ bɔ dɔ la Sneki mɔgɔw welela nin kalo in tile 15 ministre min bɛ kalanko kunna ale tun b'a kɛnɛ kan ministre min bɛ baarakɛlaw ka ko kunna n'ale bɛ cɛ fɔ ni kan bɛɛ fɛ baarakɛlaw ale ni faso ni ɲɔgɔn cɛ ale tun b'a kɛnɛ kan ka taa se budget au directeur national adjoint wari ko kuma de don u y'o fana wele u ni Sneki ye baro sigi kɛ heure 3 u ni Sneki y'o de kɛ kuma na ko n'Ala sɔnna ma min ye synergie maaw ye u kan ka olu fana bisimila yaasa kalan bɛ se ka ta cogo min i n'a fɔ ɲɛmaaw y'a laɲini furukufuruku wɛrɛ o kana ye a ko la yanfoyilakaw fɛ yen yanfoyila polisi u y'u tɛgɛ da bandi dɔ ka fala ye bandi kofɔlen a minɛna nin kalo in tile 16 Mali ni Burkina dancɛ la a yirala sa k'a fɔ ko min ye polisilakaw ye u kɔni ye kamalen sɔrɔ Burkina sɔrɔsi fini o de bɛ a la koyi warimuguba tun b'a bolo fana a nɔfɛminɛnw ka ca kosɛbɛ u kɔni y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa ka se k'a dɔn kamalen yɛrɛ ka laɲini tun ye mun ye a tun b'a fɛ ka mun ni mun kɛ k'a dɔn k'a dangɔrɔlakari min ye yanfoyila polisiw ye a bɛ olu ka bolo kan yɔrɔ yanfoyila ale bɛ Buguni région de kɔnɔna na o kɔrɔ ko sɛgɛsɛgɛliw olu na kɛ a ko la an ka maliyɛn dɔ bɛ kɔ kan a tɔgɔ ye ko Lamine Konare u b'a fɔ ko Lams Konar ale ani Salifu Sumare olu kɔni sera ka sefa wari 1,000,000 ani 700,000 u y'o di Dirisa Mementa ma k'a ka taa di Wolomasiri Tabaw ka ɲɛma ma n'o ye baro kɛlɛtigi ye wari dira Dirisa ma cogo min fala a taara dafalen ni baro kɛlɛtigi ma min ye Konarekɛ ni Sumarekɛ ye k'an b'u fo maliyɛn minnu bɛ kɔ kan an b'a dɔn k'a fɔ caman ka laɲini ye ka nin kɛ nka olu ko ko u n'u teriw u n'u balima minnu bɛ yen olu de ye nin wari in fara ɲɔgɔn kan maa fila in kɔni olu ye ko in sigili sen kan nka sabula olu bɛɛ lajɛlen euro wari 2223 euro Konare y'o di min ye 390 euro ye Sumare y'o di u terikɛw fana ta farala kan o de kɛra 1,000,000 ni ko in ye fala ye
ko ka taa di wolomasiri tabaw ma diaspora bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la u kɔni ko ni olu ka bolomafara ye yaasa cogo min na wolomasiri tabaw bɛ se ka dɛmɛ ni a ye a baaraw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn wari taara nafolo min na ala k'a nɔgɔya Orange Mali baarakɛla dɔw maa 150 minnu yɛrɛ ka contrat kɔni a ko a bisibasa cayara hakɛ minnu bɛ yen n'u n'o ka kan o tɛ ka di u ma dɔw gɛnna dɔw bɛ baara la nka u kan ka bila hakɛ min kɔnɔna fala ye a si t'u bolo o de la sa u kun y'a ɲini k'u ni Orange bɛ se ka kuma cogo min bɛnkan ma sɔrɔ a la degun min b'u kan u taar'u ta da bɔgɔ jeninen kan k'a kiiri nin kalo in tile 28 n'Ala sɔnn'a ma min ye nin baarakɛla ninnu ye u ko ko k'u ka INPS kow ɲɛnabɔ ka contrat d'u ma Orange kɔnɔna mɔgɔ mɔgɔ bɛ baara la o ni hakɛ min ka kan k'o d'u ma sabula dɔw ye san 17 de kɛ k'a sɔrɔ bureau de placement bɛ minnu ka kow ɲɛnabɔ olu kun kan ka dan kalo 24 de ma o kɔni tɛmɛna sabula san 10 tigiw b'a la san 17 tigiw b'a la hakɛ fosi t'u bolo wa dɔw gɛnna ka bɔ baara la k'a sɔrɔ k'u ni ju ma fɔ u ye komi ni Orange ma bɛɛ sigi ka fɔ kuma na fala ye kiiri ye kalo tile 28 ye u bɛ se cogo min na ka bila u ka hakɛw olu kɔnɔna na n'an bɔr'o la an bɛ taa nin waati in na CMDT kɔnɔna na CMDT ko n'Ala sɔnn'a ma ale directeur kɔrɔ dɔw olu nana lamɛn cour suprême fɛ koyi ko sabula directeur kɔrɔ minnu don nin yɛrɛ nin tɛ ntɛnɛn de ye octobre kalo tile 21 o tɛ ntɛnɛn ye yan sini tɛ tile 20 yan ko cour suprême bɛna olu lamɛn dɛ sabula yen fana baarakɛlaw olu tun ye baarakɛla dɔw gɛn k'a sɔrɔ u ka baara an'u ka contrat kun hakɛ kun kan ka bɛn min ma o ma dafa u gɛnnen kɔfɛ bɛn kun kɛra musaka dɔ kan ko k'o d'u ma olu fana bolo ma da o wari in kan koyi wari in ko ɲɛɲinini o hukumu kɔnɔna na sa baarakɛla minnu gɛnna a bɛ taa se baarakɛla 595 ma minnu bɛ yen bi n'olu kɔni olu ko k'u bila u ka hakɛw kɔnɔna na sabula u yɛrɛ y'a k'a dɔn k'a fɔ ko degun b'a la bɛnkan min kɛra ka se k'a fɔ sa ko komi u bɔra baara la u gɛnna u bɛ se ka bila cogo min na u ka hakɛw kɔnɔna na ko o musaka taara yɔrɔ jumɛn ɲinini a kun ye o ye yaasa ka se k'a dɔn sabula a waati la a kun fɔra ko bɛɛ lajɛlen kun tɛ se ka taa min ye février kalo tile 19 san 2003 san fala ye ko in bɛ senna koyi fo kana se bi ma caman de bɛ yen min ye ko in ye a kɔlɔlɔ bolila olu kan u y'a yira sa k'a fɔ ko kuma caman kun fɔra la nka waati maa min tun bɛ CMDT kunna o ye Ousmane Amion Guindo ye ale de kɔni kun ye bataki dɔ ta sa juillet kalo tile 11 san 2006 ka se k'a fɔ maa ninnu ɲɛna sa min ye conseil d'administration ye k'a k'u ka fɛnw sara koyi nka wari donna sanfɛ wa a taara dugu ma wa a ko kɛra cogo di halisa ɲɛma sɔrɔ o fana na fala ye an ka jamana in an ka hinɛ ɲɔgɔn na koyi n'an ma hinɛ ɲɔgɔn na a ma ɲi dɛ hakɛw kan ka sɔrɔ dɛ fala an bɛ taa sinimanbɔlaw fɛ yen min y'an ka cɛkɔrɔba ye Buwa Sulemani Sise ala ka sija ni kɛnɛya d'a ma hali bi lamɛrikɛnw fɛ yen jɔnjɔn dɔ bɛ di san o san maa min bɛ yen n'o ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye seko ni dɔnko bankun kan ɲinan ta n'o ye 2024 ye wanɛw ka wanɛ o ye Sulemani Sise ye Sulemani Sise ale bangera Mali la yan avril kalo tile 21 san 1940 san siniman bɔla don jabɔla don a bɛ ja sɛbɛ a bɛ se ka maaw bila u ka siniman baara kɛ ko min ye jɔnjɔn min dira a ma sa a ye baara min kɛ siniman yɛrɛ hukumu kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ ani diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ k'a kɛ kun ye ka a waleɲuman dɔn a ka baara la Sulemani Sise ale ka filimu fɔlɔ yɛrɛ ko tile 5 diɲɛnatigɛ tile 5 o y'a ka filimu fɔlɔ ye a y'o jabɔ san 1971 a ye jɔnjɔn sɔrɔ n'o ye festival de Carthage la o ye Tinisikaw olu fɛ ye fala ye o tɛmɛnen kɔfɛ min ye san 1970 o y'a sɔrɔ anw diya dɛ a ka filimu fɔlɔ n'o ye denmuso ye o bɔra a y'o kɛ bamanankan na denmuso in bɛ tali kɛ min na musow ka gɛlɛya ani degun bɛ musow kan min ye Sulemani Sise ye k'ale ta k'a yira k'a fɔ bi ko farafinna ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada don sinimanko ta nasira la o lajɛ kɛra États-Unis kaw fɛ yen nka Sulemani Sise kelen ma lakodɔn
sabula maa wɛrɛw bɛ yen olu fana lakodɔnna sinimako ta nasira la o ye maa minnu ye sa o ye maa 3 wɛrɛw ye minnu fana taara a yirala k'a fɔ k'olu fana y'u jeniyɔrɔ fin nka Sulemani Sise ale ka jɔnjɔn o de ka bon n'u bɛɛ lajɛlen ta ye Docteur Kani n'o bɛ bɔ Afrique du Sud kaw fɛ yen professeur ba don ale de ye Saka kɛ Lewura Saka ale de y'o film kɛ Black Panther la ale ni Wakanda Forever min ye jabɔla ŋana fana don Afrique du Sud kaw fɛ yen ale fana kɛrɛfɛ jɔnjɔn dira Nigeria kaw fana ka sinima bɔla wari dɔ fana ma n'o fana ye jaw caman bɔ bi ni olu bɛ baara la ka Nollywood k'o sigi sen kan n'o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Judy Dash fɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko olu fana ye dɔ sɔrɔ a ka film min bɛ yen n'o bɛ tali n'o tɔgɔ ye sa Together of the Jews min bɔra san 1991 k'o y'a to sa ale ka se ka lakodɔn diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ a film kɔni bɛ tali kɛ sa farafinmuso dɔ la o bɛ baara min kɛ États-Unis ka yiriwali kɛ ka cɛsiri kɛ ka tila k'i bolo ja farafin denmisɛnninw caman ye u bɛ se cogo min na ka t'u tɔnɔmabɔ ninnu fana fɛnɛ kɛrɛfɛ Falaye u ye sinima fana wane 4 wɛrɛw tuguni olu fana ta ka fɛn do olu ma min ye jɔnjɔnw ye u ka baara kɛlenw hukumu kɔnɔna na nka jɔnjɔn bɛɛ la belebeleba o kɔni dira Sulemani Sise ma Sulemani Sise min ni ale ye baara caman kɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ filimuko la a ka filimu fɔlɔ Falaye o ye san 1968 san ye min ye a ka ja minnu bɛ yen n'o ye ja surumanw ye n'an b'a fɔ ma ko court métrage fɔlɔ mun n'a ye olu bɔ fo ka na se a ka étalon tali ma siɲɛ 2 sabula Burkina wala min bɛ da ye san 2 o san 2 n'a bɛ fɔ ma ko étalon ni Yenenga ale kelen de ye malien ye min y'a ta siɲɛ 2 ale kɔfɛ wɔlɔfɔw ka kamalen dɔ fana y'a ta san laban na siɲɛ 2 Mali fana kɔnɔna yan Cheikh Umar Sissoco fana y'a ta siɲɛ 1 min ye étalon ye jamana kelen ka 3 sɔrɔ anw ka jamana don wulikajɔ ni cɛsiri k'o fɔ Sulemani Sise ni waati in na a ka film mun yɛrɛ n'o lakodɔnna fɔlɔ o ye denmuso ye o kɔfɛ a ye baara kɛ ka fiɲɛ kɛ ka yeelen kɛ ka waati kɛ ka min ye kɛ ka tila ka oka kɛ o de y'a ka film ba laban ye film misɛnnin caman denmisɛnnin caman bɛ a y'olu bolo don fɛnw na jɔnjɔnw ni prix kɔni a y'olu sɔrɔ festival de Cannes na ka tɛmɛ min ye a ka film kɔni ye diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ san kalo 14 Sulemani Sise ka film u bɛ diɲɛ sinimasobaw kɔnɔna na san kɔnɔna na fo ka taa san ban o de kama sa nin bonyamasegin kɛra a ye Afrique du Sud kaw olu fɛ yen Sulemani Sise an b'a fɔ sa Ala ka sija ni kɛnɛya d'a ma wa Falaye février kalo nata n'o o ye 2025 février kalo ye FESPACO ale kan ka kɛ Burkina kaw fɛ yen o FESPACO kɛnɛ ka Falaye Sulemani Sise de ye président de jury ye calatigɛli long métrage la ale de ye o président ye n'Ala sɔnna a ma an yɛrɛ na ye o kɛnɛ ka Burkina kaw fɛ yen ka taa FESPACO ka taa ale lajɛ a baaraw bɛ kɛ cogo min na ka se ka na ka o ɲɛfɔ maaw ye u bɛ se ka faamuyali ko la cogo min Sulemani Sise an b'a fɔ nin kɛnɛ in kan yan Falaye n'an bɔra yen an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ la o ye aw sago ye sa o min ye tɔn min b'an fɛ yan n'o ye ndulatatɔ ye n'o ye Africa Club ye Africa Foot olu u ko k'u nisɔndiyalen Serge Barjan n'o ye Barça o tɛ Espagne ye sa wa Barça Academy olu ka bolofara dɔ y'o ye Musa Kone n'ale ye scout ye Afrique an fanfɛ bolo fɛ yan ale ni Bernard Villa ka taa se u ka responsable technique ma minnu bɛ Europe kunna ani farafinna Falaye ninnu maaba ninnu ka taa se Guillaume Hidalgo ma min ye u ka lasigiden ye anw fɛ yan olu de kɔni taara Africa Foot la koyi Africa Foot o bɛ Bamakɔ kɔnɔna yan min ye Sidibe ye ale ni Seydou Diallo ka taa se olu ka ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ma sa u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan manager général ale ni Bala Sanogo ka taa se technicien bɛɛ lajɛlen ma k'u nana u taara maillot kelen di Barça maillot kelen di ministre Fɔnba ma han o tɛmɛnen kɔfɛ u taara ka taa yɔrɔ in yɛrɛ lajɛ u bɛna baara minnu kɛ an ka jɛ an ka u ka baara lajɛ u nalen Mali kɔnɔna na n'o ye Barça maaw ye. An ni Barça de ye partenaire ye an ye contrat signé san 5 partenariat kan o partenariat in kɔnɔ u b'an dɛmɛ ka an ka complexe jɔ an ka jeunes bɛ former en même temps olu yɛrɛ fana bɛ se mun na u b'o transmis an ka formateurs ma o partenariat kɔnɔna la u b'a mɔgɔw natɔ u ka président Laporta n'o ka président ba ye o ye maaw dɔ d'u ma ko kana di ministre des sports ma voilà ale tɔgɔ la donc an nakun ye ministre fɛ yen ka na fo ka maaw d'a ma et puis a fana bɛ baara mun na
a documenté quoi bɛɛ ɲɛ b'a la ka fɛnɛ féliciter a ka baara la ka encourager quoi. A yɛrɛ fana ka fɔta kɛra jumɛn ye aw ye? Bon a fɔta la a yira na comme quoi que ministère ma ka kɛ fiɲɛ bilali an ka baara la ministère kan ka kɛ fɛn dɔ ye mun bɛ se ka an dɛmɛ an ka sankɔrɔta ka Mali football dɛmɛ. Donc o kɔnɔna la k'u b'an dɛmɛ cogo o cogo la u b'an dɛmɛ ten tɔ n'an mago bɛ fɛn fɛn la an ka s'u ma ale tɛ fɛ u yɛrɛ ka kɛ kɛrɛfɛ miiri ale fɛ olu ka don projet yɛrɛ de kɔnɔ quoi. N wolola Mali la yan bon n b'a dɔn talan min fana bɛ Mali la yan gɛriba minnu tɛmɛna Mali kɔnɔ ne y'a ye k'a fɔ olu gɛribaw ye encadrement dɔ de sɔrɔ o encadrement kɔnɔna na u ye opportunité sɔrɔ ka taa kɔ kan n'an y'a jateminɛ Mali la académie fɔlɔ min créera ne yɛrɛ ka dɔnta bɛ min na o ye Salif Keita ye bon quand Salif Keita y'a ka académie créé les 22 joueurs a gɛri 22 bɛɛ option sɔrɔ ka taa kɔ kan et kɔfɛ n nana ye tuguni JMG Jean-Marc Guéhou ale fana nana Mali la ale nana a ka académie créé o fana créé an y'a ye n'an y'a jateminɛ diɲɛ bɛɛ bi ale de bɛ deuxième position na i m'a faamu diɲɛ bɛɛ académie faralen ale de bɛ deuxième position na bon o bɛ ne fa jamana kan o ye Mali ye bon ne fana b'a dɔn équipe min bɛ ko Barça avec ni Barça nana ka na fana dɛmɛ don académie dɔ ma yan Mali la j'espère que aussi a bɛ fɛn kɛ fɛn min fana ka ɲi joueurs bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ a kɔnɔ Mali équipe nationale o bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ a kɔnɔ ka di ka taa fo équipe nationale A ma o bɛɛ bɛ se ka kɛ dɛmɛ y'an ma an ka farikolo ɲɛnajɛ la. An y'a ye o ni Africa Foot bolo dilen bɛ ɲɔgɔn ma o bolo di ɲɔgɔn ma in bɛna boli mun ni mun kan. Bon o bolo di ɲɔgɔn ma bɛna boli min ni min kan n fɛ ni min nana n'o ye Sarzi ye ale ye Barça balontanna kɔrɔ ye a ye san 10 kɛ a bɛ ka jouer Barça fɛ bon ale da sera o yɔrɔ ma bon nin fana ale ye Bernade ale fana ale bɛna entraîneur dɛmɛ parce que n'i ma ye i bɛ balontanna ɲuman sɔrɔ k'a bɔ Afrique ka taa n'a ye kɔ kan critères tɛ kelen ye i bɛ taa sɔrɔ yan critère dɔ b'an bolo an bɛ joueur dɔ ma o ka ɲi mais i bɛ taa sɔrɔ critère dɔ bɛ o b'a jɛ ale nakun y'o ye ka na dɔɔni min b'ale la a ma fɔ k'a bɛ na ka na yan ta bɛ changer mais dɔɔni min b'ale a bɛ n'o fara yan mɔgɔw ta kan pour que ka se ka entraîneur dɛmɛ cogo ɲuman na entraîneur fana bɛ se k'o lase denmisɛnninw ma cogo min na denmisɛnninw fana bɛ se ka yɛlɛma cogo sɔrɔ u ka balontan na walasa u ka ɲɛtaga sɔrɔ. i dun bɛ mun fɔ Africa Foot mɔgɔw ye walasa nin ko in ka to sen na. bon ne bɛ min fɔ Africa Foot ye Africa Foot t'a yɛrɛ bolo tuguni Africa Foot t'a yɛrɛ bolo n'u b'u yɛrɛ bolo u ka wuli ne kɔni b'a dɔn u t'u yɛrɛ bolo ne bɛna ko de d'u ma k'an sigi k'u layɛ u bɛna min kɛ parce que ne yɛrɛ fɛ Africa Foot ko dɔrɔn tɛ o Africa Foot nin ye Afrique ko de nin ye Mali ko de baara de dir'u ma u kan ka baara min n'u bolo fila ye fɛn de b'u bolo fɛn min bɛɛ b'a nɔfɛ bon an bɛ Ala barikada olu fana an n'u bɛɛ kan ka Ala barikada bi a dor'olu de garisɛgɛ la a dor'u garisɛgɛ la ɲɛ min kan parce que ɲɛmɔgɔ ɲumanw b'u bolo n nana n y'u ka ɲɛmɔgɔw n y'a enquête k'u kan ka enquête k'u kan n y'a ye mɔgɔ ɲɛnamaw don sérieux b'u la parce que ne bɛna ni Barça ka image de ne tɛ se ka na n'o ye ko m'o to farafinna yɔrɔ la yɔrɔ min n'a ma kan bon ne ye enquête kɛ Africa Foot kan n y'a ye a n'a ta kan an nana n'a image ye Ala y'an dɛmɛ an sera ka contrat signer san 5 kɔnɔ. Ni rencontre sugu a ka dɔgɔ an ka an yɛrɛ balimakɛ dɔ bɛ yen o ye malien ye a sigilen don Espagne ale yɛrɛ de y'a hakilina sɔrɔ k'a fɔ ko académie dɔ bɛ Mali la yan nɔ o académie ni Barça bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan walasa u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali yɛrɛ football dugumana la o bɛ se ka tintin cogo min na hakili la ni opportunité in n y'a fɔ cogo min na a b'an dɛmɛ an ka baara la kosɛbɛ parce que département bɛ yɔrɔ min na bi o ye an ka se ka taa lajɛ i kɛra mɔgɔ o mɔgɔ ye hali n'i tɛ ministre dɔn i tɛ directeur dɔn i tɛ président dɔn i ka se ka opportunité sɔrɔ walasa e ka fɛnɛ ka se ka opportunité sɔrɔ i k'i yɛrɛ sɔrɔ i ka se ka balontan ɲɛdɔn ka se ka opportunité sɔrɔ don dɔ la i ka se ka taa kɔfɛ ka se ka t'i ka balontan ka dɔ fara i ka dɔnniya ka balontan kɔnɔna la mais yanni i ka taa o k'a sɔrɔ dɔnniya ba sɔrɔla yan nɔ yanni i ka se ka taa hakili la o hukumu kɔnɔna la an kɔni nisɔndiyalen don parce que nin collaboration bɛ na n'o de ye parce que o département yɛrɛ ka laɲini de bi an bɛ baara mun na ala an ka lycée sportif la o y'an ka se ka olu bolo sigida bi donc n'o o kɔfɛ an ye académie dɔ sɔrɔ Africa Foot ko ni Barça sera k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o baara la hakili la o fana ye opportunité ye an ka département yɛrɛ kɔnɔna la an k'a lajɛ an bɛ se ka nin opportunité in élargi walasa bɛɛ ka se k'a nafa sɔrɔ cogo min na hakili la o hakilina falen-falenw fana bɛ sen na yan nɔ o bɛɛ la kɔfɛ n'i ye partenariat yɛrɛ ta a bɛ san 5 de kɔnɔna la donc n'i y'o partenariat jateminɛ formation b'a la
formation min na kɛ nafa ye min ye mun yɛrɛ bɛ k'a fɔ k'u bɛ ka denmisɛnninw entraîner olu yɛrɛ bɛ k'u entraîner walasa u ka se ka dɔ fara u ka dɔnniya kan denmisɛnninw ka entraînement na kɛlɛ u b'an dɛmɛ an ka baara la kosɛbɛ o bɛɛ la kɔfɛ an bɛ se k'a lajɛ ninnu yɛrɛ dɔnniya bɛ Barça la bi k'a fɔ ko ballontan yɛrɛ dɔnniya la ko u bɛ jamana caman sanfɛ u bɛ équipe caman sanfɛ an bɛ se ka o opportunité in lana an ka jamana kɔnɔ cogo min na walasa anw yɛrɛ ka clubw n'an ka équipe minnu bɛ yan nɔ ni denmisɛnnin minnu bɛ yen nɔ olu fana ka se ka dɔ fara u ka dɔnniya la o sira fɛ donc o baara in kɔnɔna la hakili la an kɔni an bɛna lajɛ ni opportunité mun bɛ Académie Africa Foot ni Barça yɛrɛ cɛ o opportunité bɛ se ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye cogo min na ka daminɛ an ka département yɛrɛ la an bɛ se k'a jɛnsɛn tɔw fana fan fɛ cogo min na. Est-ce que an bɛ se k'a fɔ ko Barça ye supporter libaga dɔ sɔrɔ? Bon an bɛ se ka mun fɔ bi kɔni c'est que Barça man jan bilen ka supporter sɔrɔ. Ayiwa Barça Academy ale bolofara o ye Africa Foot ye an fɛ yan sa an bɛ foli kɛ u ye cɛsiri ni timinandiya la yaasa nin tɔn in a fana ka se ka denmisɛnnin ɲumanw dilan o ka fisa tuma o tuma anw de ka wuli ka taa denmisɛnninw ɲini Falaye Fédération Malienne de Football président ale yɛrɛ nɔfɛ mɔgɔ ko k'a tɛ kaso la k'a bɛ résidence surveillée de la ko donc k'a bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ sisan olu kelenw olu de b'a la ko k'a labɔ ko ka liberté provisoire d'a ma ne t'a dɔn u ka kuma kelen fɔ quoi an bɛ se ka min faamuya quoi aw de ko a tɛ kaso la k'a bɛ résidence surveillée de la a bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ sisan tuguni a b'a la ko ka liberté provisoire mais finalement jumɛn de don ko ni a ma CAF ni FIFA jɔyɔrɔ sɔrɔ k'o bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye Mali ballontan ma o kɔni tɛ tiɲɛ ye ni CAF ni FIFA jɔyɔrɔ bɛ fɛn ɲɛmɔgɔ ye Falaye mɔgɔ min bɛ FIFA kunna bi n ko ye Slovénie ka de ye Slovénie bɛ fan jumɛn k'u ballontan na Infantino Slovénie ka de don mun a ye mun ɲɛ a ka jamana ye wagati min na Mali ye coupe caman ta Baba Ala ma hinɛ n'a la ale tun tɛ CAF la a tɛ FIFA la o mais Mali ye compétition coupe caman ta o ka tɛmɛ ka bɔ yen Mali yɛrɛ ka résultat ɲuman ka Senior Kunda a kɛra k'a sɔrɔ Amadou Kola Ala ka hinɛ a la ale tun ye fédération président ye o tun tɛ CAF ni fɛn na o et puis Amadou Diakité tun bɛ CAF ni fɛn na a ye mun de ɲɛ Mali ye ne ɲɛ t'a la quoi u bɛ k'a fɔ fana ko ni Bavier ma bɔ ko ka taga nin fɛn in kɛ Falaye ko FIFA nana ka na ballontan terrain min jɔ an fɛ yan mais Mali mago bɛ ballontan terrain FIFA ka ballontan terrain na ne t'a dɔn min yɛrɛ don parce que munna kabala filɛ nin Aigle ka fɛn tɛ kɛ de ya mun de bɛ yen k'o tɛ kabala bi ballontan terrain jumɛn bɛ yen bi ko o ka ɲi ni Mali ballontan terrain ye an fan fɛ yan mais u ka fɛnw tiɲɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna aw y'aw pan yan a fɔra aw ɲɛna k'aw bɛ ka min kɛ k'a tɛ laban tiɲɛ tɛ namara don sonyɛni don a tɛ se ka laban cɛ tɛ se k'a to k'a fɔ k'a b'a to kaso la k'aw k'a eli aw y'a eli maintenant sisan aw bɛ se ka mun de fɔ mɔgɔw ɲɛna tuguni ko pour que u ka se ka bɔ ko ka taga CAF ni fɛn poste ɲini a nafa foyi tɛ se Mali ma a nafa bɛ se a yɛrɛ de ma avantage kelen a t'a la Mali bolo Mali tɛ nafa foyi sɔrɔ a ka nin poste ninnu na mais dɔw fana ka kumaw lamɛn ko n'a bɛ yen ko arbitre minnu bɛ ta k'u bɛ se ka mais jamanaw bɛ jouer ballontan na ka gagner olu ka mɔgɔ tɛ FIFA ni fɛn na mais u bɛ se ka u bɛ résultats kɛ u ka tiɲɛ fɔ an ye olu de ko fédération président a tɛ kaso la a bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ sisan tuguni ko ka liberté provisoire d'a ma ko pour que a ka se ka taa CAF ani FIFA jɔyɔrɔ ɲini mais ne kɔni sigilen don k'a lajɛ Falaye ni Mali ɲɛmɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ bɔ kaso la k'o ka taga jɔyɔrɔ ɲini diɲɛ fan dɔw la a ye mɔgɔ min minɛ ka tila k'o bɔ kaso la k'o ka taa jɔyɔrɔ ɲini bon peut-être que a m'an sigi k'o fana filɛ parce que bi mɔgɔ dɔw bɛ yen olu yɛrɛ procédure justice procédure dans tout ɲɛdɔn sa mais fɛn caman bɛ yen olu mɔgɔw ye liberté provisoire ɲini a ma di olu ma o olu taw olu au moins dɔw ka kiiriw daminɛna dɔw ka fɛn kɛra olu m'a sɔrɔ o ale dun da ma don ale ka kuma yɛrɛ la fɔlɔ yɛrɛ donc ni u bɛ fɛnw fɔ u ka fɛnw fɔ tiɲɛ kan jɔn ko Ala an b'a ɲini an bɛ fɛ nin ka kɛ degun ma an kan an bɛ sɔn o ma mais k'a fɔ de ko parce que ko Ivoirien dɔ de bɛna na wuli Bavier place nɔfɛ ko Mali ka wuli k'i jɔ non o kuma tɛ o jɔyɔrɔ in bɛ mun ɲɛ anw ye a bɛ mun fara an ka ballontan kan kuma min na an kun t'a la an ye jaabiw sɔrɔ fédération président fila tɛmɛna Baba ni Ala ma hinɛna Kola la olu ye jaabi min sɔrɔ an m'o sɔrɔ sisan aw ko ni nin bɔra k'a to a la yɛrɛ an bɛ ka mun sɔrɔ yɛrɛ ale t'a la sisan Mali bɛ ka mun sɔrɔ u k'o fɔ an ɲɛna kɛ depuis Bavier nana an ye coupe jumɛn ta hali CAD coupe ni mun na an kun b'a ta an m'a si sɔrɔ
kuma min an t'a la an bɛ bonya an bɛ jouer an bɛ gagner balontan i bɛ jouer terrain kan u bɛ ka minnu fɔ ko dugumako oui dugumako ni fɛnw b'a la arrangement ni fɛnw bɛ kɛ mais n'i bɛ se o de ɲɔgɔn tɛ an kun t'a fɛ ka don nin fɛn na mais comme tile fila na an ɲɛ b'a la u bɛ ka kuma wuli ko pour l'intérêt de la nation intérêt de la nation kelen tɛ a la jamana ka nafa foyi tɛ a la n'a kɔni fɔra ko Bavi yɛrɛ ka nafa kama an sɔnna mais jamana ka nafa papaga dɔrɔn kelen a t'a la hali sisan Mali kelen de ye jamana ye bi fala ye diɲɛ bɛɛ Mali kelen de ye jamana ye bi min ka dossier ka ca tasi la Eric Segusel taara ni Mali tasi la semaine tɛmɛnen club de mɔgɔw bɛ ka olu fara ɲɔgɔn kan u bɛna taa ni Mali ye tasi la kɔrɔlen minnu bɛ olu fana papier bɛ ka gérer tuguni an ka tiɲɛ fɔ vraiment an bɛ fɛ Bavi ka bɔ kaso la a ka taa FIFA ni fɛn ɲini mais aw ko mɔgɔw ma yan ko non k'a tɛ kaso la a bɛ résidence surveillée de la il est libre de ses mouvements a donna ta sisan tuguni olu mɔgɔ kɛ ne t'a dɔn ninnu bɛ fɛ ka min fɔ quoi c'est pourquoi souvent walayi fɛn dɔw bɛ yen dɛ i k'i pan a kunna a ka fisa i k'i da don a la quoi parce que mɔgɔ Ala ka sini yira an na nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ Falaye Keyita tun bɛ yan Keba Jalo k'i fo k'i waleɲuman dɔn Falaye Keyita n'Ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan pour que ka se ka baabu wɛrɛ sigi sen kan mɔgɔ bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na an bɛ dugawu kɛ sa sini kɛnɛ laban ɲuman Ala k'a d'an ma min ye an ka généraux kuraw ye Ala k'u sankɔrɔta Ala ka se wɛrɛ d'u ma min tɛ nin si ye jamana in Ala k'a tanga Ala k'a kisi Ala k'an kisi an juguw tɔɔrɔ ma sini kɛnɛ laban ɲuman Ala k'a d'an ma Ala ka sini yira an na